Bi arabai juankalo tile 12 san 2024 kunnafoni min nabaw si kama kono sanga daga wakati an balolo sira kilingen na bela jelinka Mali kono ya kata Mali se Mali ko kanama ambe aw bela jelin fo dati folimina kunnafoni ale wati sira ayo bismillah. Kunnafoni damnela bi Mali ale ni Turki ka bolo de ɲɔgɔnya kɔni o sinsini o kɛra sababu ye ni ka se ka baara ɲɔgɔnya dɔ ni ka o tɛmɛ an ka jamana ni Turki ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye cakɛyɔrɔ min bɛ no ni ale bɛ kuran kɔni ka o di olu kɔni bɛna kuran ni ka o dilan k'o di an ka énergie ale ma a bolo de ɲɔgɔnya baaraw bolonɔbila sɛbɛn kɔni o kɛra kunu juin kalo tile 11 san 2024 a kɛra minisiriso min bɛ no ni ale ɲɛsinen bɛ jago ko koɲɛw olu ka salle de conférence o kɔnɔna la bolo ɲɔgɔnma in yɛrɛ kɔni a kɛra EDM ali cakɛyɔrɔ min cɛ sa o de ye ACASA o ye min n'u kɔni bɛna kuran kɔni ka o produit ka o di anw ka jamana ale ma ani an ka énergie ɲɛma kɔni ni o ye Abdoulaye Djibril Diallo ye ani Aska ɲɛma olu kɔni ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ a kɛra ministre min bɛ nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kuranko koɲɛw olu ma ni o ye madame Bintu Kamara o ye ani u tɛɲɔgɔn min bɛ nɔ ni o ye ministre min bɛ ni ale ɲɛsinen bɛ jagoko koɲɛw olu ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin cakɛyɔrɔ in kɔni bɛna kuran min produit o de bɛ t'i jɔ fo mégawati 100 la. Bankasikaw fe no ma woro ulu kɔni fagara ma chama ulu jogina dɔw yɛrɛ kɔni tunna bagan ulu tarakɛra ni ulu ye nin kɛra bingani wale min ni a kɛra Mamadu Fɛntigi lakodɔnbali dɔw olu fɛ Saja dugu o la Saja ale be Kani Bɔnzɔn sigida la Kani Bɔnzɔn be bankasɛ o lamini na serew y'a yira k'a fɔ ko fintigilakaw kɔni nana o nɔgɔni bɛɛ la minnu n'ulu kɔni be ka yɔrɔ kɔni ka ulu lakɔlɔsi basigi kɔni nana dugu kɔnɔ lamɛ wagati min na i n'a fɔ sisan. Tile damadama de kɔni bɛ ani seli kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kurantigɛ kɔni ale bɛ kɛ sababu ye sa ni ka baarakɛla dɔw ka baara kɔni o sumaya kɛrɛnkɛrɛnnenya sa finikalalaw ka taga se salon baarakɛlaw olu ma olu minnu ka baara yɛrɛ kɔni tɛ taa kuran yɛrɛ kɔ hali dɔɔni tiɲɛ ye fɛn min ye saga kɔni o ye seliba kalo o ɲɛnamayali ye nka parli kɔni o be a tɔ kɔni ni ka o sankɔrɔta fɛn min ye salontigiw ka taga se finikalalaw ma dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u bɛ groupe électrogène ni ka o de kɔni kala o groupe in yɛrɛ kɔni tajiko kɔni ka gɛlɛ kosɛbɛ min ni o kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye u ka musakako yɛrɛ sira fɛ. Apɛrɛn kɛra sababu ye ka muso dɔ kɔni ni ka ale bɔnɛ ani na a kɛra sibiri tɛmɛni tilelafana tɔw dunna wagati min na a kɛra Tokofaya dugu o la Tokofaya ni Maɲina ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 20 o bɔɲɔgɔnko don Maɲina yɛrɛ bɛ Bafula be o lamini na musolaka in yɛrɛ kɔni si bɛ t'i jɔ san 48 o bɔɲɔgɔnko la a kɔni tun bɛ ka taa bari la k'a bɛ taga i ko telefɔni kɔni o kun t'a bolo ni o ye bolola nɛgɛjuru ye nka minɛn dɔ kɔni tun b'a bolo min ni ale bɛ kaba pɛrɛn kɔni ka o sama n'an ko ma nazarakan na ko inox tasa serew olu y'a yira k'a fɔ ko muso in yɛrɛ kɔni a tanyana o yɔrɔnin bɛɛ la u y'a ka janajaw kɛ fitiri seli o kɔfɛ. Kajolokaw fe yen nɔ balofɛn dɔw kɔni sɔngɔ kɔni o yɛlɛnna kosɛbɛ u ka dugu kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen o la a yirala k'a fɔ ko kaba kilo 100 bɔrɔ o tun bɛ ka feere sifa wari 3000 nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi a taara yɛrɛ sɔrɔ fo sifa wari 4000 na fɛn min ye ɲɔ kɔni ye ale fana kilo 50 bɔrɔ tun bɛ ka feere sifa wari 5000 o fana taara yɛrɛ sɔrɔ fo sifa wari 7000 o la sannikɛlaw kɔni olu bɛ ka kule u da la fɛn min ye feerekɛlaw ye ni o ye commerçant ye olu bɛ k'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye balo ninnu kɔni gɛlɛyara ko fɛn de tɛ sugu kɔnɔnaw la nin wagati in na. Ka kunnafoni datugu ni Malawi jamana kɔnɔna o ye jamana kɔnɔdenw dusuma kasalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u ka vice président n'o o ye Saulo Shilima ye ani maa 9 wɛrɛ n'olu kɔni tun bɛ pankurun o kɔnɔna la pankurun kɔni ale tunna ni maa yɛrɛ kɔni tun ma pankurun a taayɔrɔ dɔn kunu a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tanyana ka sababuya kɛ pankurun bin ale ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dali nɔgɔyaw ye. Mali kunnafoni jabarani na jabaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye aw k'an bɛn dɔn nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.